arajo joliba lamɛnbaga cɛ ni muso denmisɛn ni mabakɔrɔba an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma bi arabadonya in na janvier kalo tile 29 san 2025 limanaw ka yiraw la k'a fɔ aw ka jɛmukan n'o ye kunnafoni gafew ye fasiridi sɛbɛn minnu bɛ fasiri don o don jamana kunnafonidila minnu bɛ yen ni olu ka baara bɛnnen bɛ kunnafoni ɲinini ma ka fasiri jamana kunnafonidi sɛbɛnw kɔnɔna la limanaw anw ta ye ka fasiridi sɛbɛn ninnu ɲini ka na u lakale aw ye bamanankan na laadala jɛmukan don min bɛ sigi don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma limanaw kuma na minnu bɛ k'an lamɛn sisan arajo joliba fiɲɛ siraw ka Bamako yan 105.0 min ye segukaw fɛ 100.1 ka taa se Sikaso 103.8 min ye Canal Plus ka numéro 866 n'i y'o kɔri ka ban i b'an sɔrɔ limanaw bɔlɔlɔ sanfɛla fana na an ka page Facebook arajo joliba an bɛ lamɛn yen nɔ min bɛ YouTube fana ko fɔ i bɛ se k'an sɔrɔ yen nɔ an ka jaw bɛɛ lajɛlen bɛ yen o kuma na jɛka baara don bi sɔgɔmada in na kumaso kɔnɔna la yan fan dɔ fɛ Musa Sanogo ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la ka kunnafoniw lakale aw ye balimakɛ Amadu Jalo min ye Isuf Sangare Musa Hayidara ka taa se Isa Jabikile Augustin Eshobi olu bɛ ka an bila bɔlɔlɔ sanfɛ ni y'an sigilen kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn o kuma na an b'a fɔ ɲɛna aw danse gafe saba olu b'an bolo yan limanaw min ye Nouvelle Horizon Les Échos ani Le Soir de Bamako fasiridi sɛbɛn saba in an garijɛgɛ donna ninnu na sɔgɔmada in na an bɛna ninnu de lakale sisan aw ka faamuya kama limanaw an b'a daminɛ ni fasiridi sɛbɛn min ye joona o ye ɲɛdan kura a tɔgɔ ye ko Nouvelle Horizon limanaw Nouvelle Horizon kuma na a y'a yira k'a fɔ ko bi ye donba de ye don min ni sigi kun kɛlen bɛ k'a kɔnɔ n'o ye janvier kalo in tile 29 ye n'i y'a lajɛ seli a bɛ n'a fɔ seli yɛrɛ de bɛ senna bi sabu min ye cɛncɛka jamana saba ye n'o ye AES jamanaw ye Mali ni Burkina ani Niger olu kun ye don min boloda n'o ye janvier kalo tile 29 ye don in sera bi de don a jirala k'a fɔ ko nka yanni bi cɛ kununko tarata janvier kalo tile 28 n'i y'a lajɛ jamana saba in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la a kɛra ɲagaɲagaba de ye sabu min ye AES jamanadenw ye caman bɔra de ka nisɔndiya yira k'a fɔ ko u ka jamanaw tɛ CEDEAO tɔnden ye bilen fasiri n'o ye Nouvelle Horizon ye ko a kɛra bɛɛ y'i ta ka ɲɛnajɛ kɛ i ta damata fan n'i y'a lajɛ Mali la yan min ye yɔrɔ min ni tamasiyɛn bɛ se ka fɔ a yɔrɔ la n'o ye Kangaba kurukanfuga ye kurukanfuga n'ale fɔra Mali kɔnɔ ka ban a bɛ maa hakili jigin kabi Sunjata ka waatiw la yɔrɔ Sunjata ka waati la Sunjata de ye Mande masakɛw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o mɛnna limanaw kabi san 1236 waatiw la Mande masakɛ 12 k'olu fara ɲɔgɔn kan kurukanfuga k'u ka bɛnkan sɛbɛn dɔ kɛ n'u k'a ma ko charte de kurukanfuga AES jamanaw bi olu ka taa ɲɔgɔn ye kangabakaw fɛ yen o fana ni a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na o b'a yira k'a fɔ ko farafinna halisa a ka danbe ye min ye a bɛ k'o de sabati ko jɛkulu min sigilen bɛ n'ale bɛ finitigiw lafasa Mali kɔnɔ yan collectif pour la défense des militaires ka taa se min ye jɛkulu wɛrɛ ma minnu bɛ AES tɔgɔla Mali kɔnɔna la yan nɔ ko olu de farala ɲɔgɔn kan ka jamanadenw wele n'o ye confédération des peuples de l'alliance des états du Sahel bɛɛ lajɛlen de wele bila malidenw ma k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ kurukanfuga kununko kangabakaw fɛ yen malidenw yɛrɛ dɔrɔn tɛ sabu ko in kɛra i b'a fɔ sisan jamana kelen de ye filen kelen kɔnɔkisɛ kelen Burkinakaw tun bɛ jama in cɛ la min ye Niger jamanadenw fana tun bɛ jama in cɛ la kurukanfuga kangabakaw fɛ yen kununko o de y'a to laseli min kɛra n'o ye déclaration ye confédération des peuples de l'AES des états du Sahel fɛ ko i n'a fɔ Samuel Kone ale min yɛrɛ ye collectif pour la défense des militaires fana mafalenba don a ko olu kɔni tɛ se ka segin kɔ bilen sabu Mali jamana ɲɛmɔgɔw Niger jamana faamaw ka taa se Burkina jamana ɲɛmɔgɔw ma olu kɔni hakilila min ta foyi ma to olu ye sa ka tugu u ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔ yɛrɛya min n'o ye souveraineté ye k'u bɛ tugu o kɔ ka se ka u ka jamanaw u kana tugu CEDEAO kɔ bilen limanaw o ɲɛnajɛw kɛra Mali kɔnɔ yan n'i y'a lajɛ jamana tɔw fana na min ye Burkina ani Niger ye Nigerikaw yɛrɛ fɛ yen limanaw a kɛra i b'a fɔ ko min bɛ nisɔndiya yɛrɛ sabu k'a kɛra i b'a fɔ ko CEDEAO ko yɛrɛ bannen de filɛ pewu Nigerikaw ye saga dɔ de ta k'o tɔgɔ da CEDEAO la saga in ka tila ka a da k'a kantigɛ
dɔ wɛrɛ tɛ ko bɛna fɔ ko CEDEAO janajɛ kɛlɛ filɛ nin Musa e bɛ yɛlɛ o la wa o kɛra Niger n'i ye jateminɛ kɛ min bɛ a bɛ yɛlɛ ko bɔ dɛ nka fɛn a n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na Musa n'i ye jateminɛ kɛ Ɲame kununko awa ko Nigerkaw ko nin kɔni kɛra i b'a fɔ ko nisɔndiyaba olu de bolo ko Ɲamekaw ye ni fure bɛ ta yɔrɔ ni su kɔni bɛ ta i b'a sɔrɔ u bɛ barangari su bɛ da barangari min kɔrɔ dɛ u ye CEDEAO jaw de fini dɔ bila CEDEAO ja b'o kan k'o da barangari dɔ kɔnɔ u bɛ k'o ɲɔni ka taa ka kɛ i n'a fɔ ni su bɛ ka taa don limanaw ka saga in tɔgɔ da CEDEAO la k'a da ka kantigɛ ka sɔrɔ k'a fɔ ko ayiwa CEDEAO ko nin y'a bannen o bɔlen kɔ ye min ye Burukinakaw fɛ yen olu fana ayiwa u ka jamana ɲɛmɔgɔw u ka premier ministre ale tun bɛ a ko kɛnɛ kan ye ayiwa ale fana ye limanaw ɲɛfɔli min kɛ o ye k'a fɔ min ye Rim Talba Jean Emmanuel Ouedraogo awa ale tun bɛ jɛrɛba min kɛra Burkina Wagadugu u ka kɛnɛba dɔ ka ye a y'a yira k'a fɔ ko Confédération des États du Sahel n'o ye AES jamanaw ye ko u ka fara ɲɔgɔn kan min filɛ nin ye ko a bɛ n'a fɔ farafinna de tun ye nin laɲini nka ko farafinna jamana fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min filɛ tilebiyan fan fɛ n'o ye CEDEAO ye ko CEDEAO ma se k'o de faamu CEDEAO ta kɔni kɛra a yɛrɛ ka tɔndenw ka gɛlɛya lase u ma o kɛra ni embargow ye o kɛra gɛlɛya ye Sahel jamana tɔ ninnu sɔrɔ lakanako siratigɛ la CEDEAO ma kala don i ɲɛna ka bɛn n'a ye gɛlɛya bɛ tɔnden dɔ kan tɔnden ɲɛmɔgɔw ma foyi kɛ o la ko kun jumɛn na i bɛ to o tɔn na nin kɛra Burkina Faso premier ministre ka kuma ye awa ko u k'a lajɛ u ka fara ɲɔgɔn kan in o de bɛ se ka kɛ hɛrɛ ye u bɛɛ lajɛlen ma hali n'a sɔrɔla jamana saba in limanaw u farala ɲɔgɔn kan ka lakanako de baara kɛ nka AES ko bɛ ka sira wɛrɛ ta bi kuma caman bɛ ka fɔ a la wariko bɛ ka fɔ a la bugunatigɛ sɛbɛnko bɛ ka fɔ a la o yɛrɛ bilala sen kan kaban n'o ye passeport ko ye kununko nin baaraw kɛra jamana saba in kɔnɔ bi de y'a dɔgɔ duman ye n'o ye janvier kalo tile 29 ye ni bi kɔni tɛmɛna AES y'a damafan ye CEDEAO fana y'a damafan ye yanni o cɛ minisiri minnu bɛ jamana ni jamana wɛrɛw ninnu cɛ koɲɛ kunna Abdoulaye Diop n'a a tɔɲɔgɔn minisiriw olu fana tun ye ɲɔgɔn ye ba kɛ o kɛra Burkina Faso o fana ɲɔgɔn ye in na kuma kɛra min kan o ye k'a fɔ ko u ni CEDEAO bɛna kuma min kan gafe yɛrɛ kɛra ka di u ma min ye AES ye a bɛna bɔ cogo min na u bɛna fara ɲɔgɔn na cogo min na o baaraw fana bɛɛ kuma kɛra limanaw Nouvelle Horizon ale ni ECHO bɛ ɲɔgɔn dafa kuma in na sabu ECHO welewele ale ye hakilila munumunu kɛ u ko min ma ko édito Fasiri yɛrɛ de y'a yɛrɛ ka hakilila di nin na a ko bi ye janvier kalo tile 29 ye san 2025 ko hakilila min tara n'o ye segin kɔn t'a la bilen k'a fɔ ko sigi kɛn bɛ ka janvier kalo tile 29 kabi san 2024 o kuma kun fɔra bataki dɔ kɔnɔna la min bolonɔ bilala jamana saba Burkina Mali ani Niger ko u tɛ CEDEAO tɔndenya la bilen n'i y'a lajɛ jamana saba in olu bɔra CEDEAO la yɔrɔ CEDEAO ye jamana 15 ɲɔgɔnna de ye n'i y'a lajɛ CEDEAO yɛrɛ kɔnɔ n'i y'a jamanaden hakɛ lajɛ a bɛ se maa 1,400,000 ɲɔgɔnna ma ko Mali ni Burkina ni Niger kɔni olu filɛ nin ye ka fosi boloda k'u yɛrɛ sama ka bɔ a la nin kɛra hakilila belebeleba de ye diɲɛmaa bɔra min kalama n'i y'a lajɛ jamana saba in bɛ k'u sinsin fɛn min kan o ye k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔla CEDEAO ka bɛnkan dɔw bɛ yen n'u k'a ma ko protocole additionnel o min bolonɔ bilala ni o tilala ka na kɛ kɔlɔlɔ ye CEDEAO yɛrɛ ma jamana a jala k'a fɔ an bɛ don min na ko bi CEDEAO tilala ka fɛn wɛrɛw fara a ka baara kan an bɔra k'o kuma fɔ fasiridi sɛbɛn Nouvelle Horizon kɔnɔ sisan ECHO fana y'i da don a kelen in na k'a fɔ ko ɲange minnu bɛ yen n'o ye sanction ye olu caman tara ka ɲɛsin ni jamana ninnu ma ka gɛlɛyaba de lase u ma nin jamana saba in ka fara ɲɔgɔn kan Alliance des États du Sahel kɔnɔna la ko u ka hali n'a sɔrɔla u ka fara ɲɔgɔn kan lakanako kuma b'a la nka limanaw a kun fanba de u yɛrɛ bɛ se ka kɛ u yɛrɛ cogo min na fɛn fɛn kɔni mana fɔ nin ko in na ECHO ka kuma la ko CEDEAO ye da fɛn fɛn yɛlɛ da ninnu AES ma sɔn ka segin ka don da ninnu kɔnɔna la n'i y'a lajɛ san 50 jɛkulu kɔnɔna la n'a fɔra ko o jɛkulu maa minnu yera a ko yɛrɛ tu tigɛbaw la Mali y'o dɔ ye k'olu y'u sama ka bɔ o la bi ECHO kɔni y'a yira k'a fɔ bi ye donba de ye AES jamana ani CEDEAO jamanaw kɔnɔna la
segin kɔ tɛ min na bilen o de daminɛnen filɛ nin ye nka limanaw ni segin kɔ tɛ yen n'i ko k'i y'i yɛrɛ ta yɛrɛ ta fana na a kɔlɔlɔ bɛ ɲɔgɔn na dɛ Fasiri ye nin fɔ a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana ninnu AES jamanaw ko k'u tɛ CEDEAO ko la bilen u dun kan ka min kɛ sisan o ye labɛn de ye hali n'a sɔrɔla sigikafɔ ba ma kɛ u ma jamanadenw ɲininka u dalakan na olu kɔni ye hakilila in ta dɔrɔn k'a fɔ ayiwa CEDEAO ka gɛlɛya bɛ ka lase jamanadenw ma a kɔlɔlɔ bɛ ka lase u ma u kɔni y'a ɲini sa u yɛrɛ dama faamaw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɔ CEDEAO la hali n'a sɔrɔla jamanadenw ma sigi kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kan k'u ɲininka ayiwa aw ko cogo di CEDEAO ko in na limanaw n'o ma kɛ min tora sa o de ye ni ko o ko bɛ kɛ nin AES ko in na sa kunnafoni ɲuman o ka di a kana bɔ da wɛrɛ la k'a fɔ AES ye nin kɛ AES nin kɛ a kuma ka bɔ AES jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ de da o ye kunnafoni garantilen an dun bɛ waati min na ko sisan jamanaw gɛlɛyaw ka ca bolofaraw ka ca kunnafoni fɛn fɛn bɛ di ECHO y'a jira k'a fɔ a kunnafoniw ka bɔ AES jamanaw yɛrɛ yɔrɔ walasa AES jamanadenw u kana fɔ u jigi kɔ Amidu Konate ani Nouvelle Horizon Fasiri limanaw olu de bɛ ɲɔgɔn dafa ni kunnafoni na bi aw bonya b'a la bɔra yen nɔ fasirili sɛbɛn min n'an b'o ta halisa a tɔgɔ ye ko Nouvelle Horizon a kumana limanaw min ye Mali minisiri min ɲɛsinen bɛ jagoko min ye baloko ma Musa Alassane Jalo a kumana a ko walasa ka se ka min ye baloko nɔgɔya an ka jamana kɔnɔ yan malidenw ko jago minisiri a y'a jira k'a fɔ ko malo tɔni ba 100 ɲɔgɔn na o kan ka bɔ jamana kɔ kan na Mali kɔnɔ yan n'o nana limanaw jamana faamaw ko ayiwa malo kilo 1 o bɛna feere Mali kɔnɔ yan CFA wari dɔrɔmɛ 90 450 francs o tɛ 90 ye Fasiri y'a jira k'a fɔ ko min ye jamanakuntigi ye Général d'armée Assimi Goïta ale de ka laɲini don k'a fɔ ko balo kan ka kɛ fɛn ye a man ka gɛlɛya jamanadenw ma min ye an balimamusow ye olu ka nasansegi fana gɛlɛya kana don a kɔnɔna la ministre de l'industrie et du commerce Musa Alassane Jalo kunungo yɛrɛ n k'a fɔ janvier kalo tile 28 kunasininko ntɛnɛn ale ni jagokɛlaw kɛnyɛrɛyew a n'u ye ɲɔgɔn ye o de senfɛ a ka sɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko labɛn dɔw bɛ sen na sisan labɛn ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye ko u bɛna balo tɔni 100,000 n'o ye malo ye k'o bɔ jamana kɔ ka na n'a ye Mali kɔnɔna la yan nɔ o kunnafoni dira min ye jagokɛlaw olu tulo kan yanni o cɛ min ye gouvernement ɲɛmaa ye n'o ye général de division Abdoulaye Maïga ye ale tun ye sigikafɔ dɔ dayɛlɛ ani min ye secteur privé n'o ye kɛnyɛrɛyew ye k'a f'u ɲɛna k'a fɔ u ni gouvernement ka to ɲɔgɔn bolo kumaɲɔgɔnya ka to sen na walasa min ye jamanadenw ye u bɛ se ka bɔ gouvernement ka baara kɛlenw nɔ ma cogo min na o ɲɔgɔnye min kɛra bɛnkanw de kɛra n'o ye cahier de charges ye olu bilala sen kan min ye gouvernement ye ale ni jagokɛlaw walasa min ye jamanadenw ye olu kana se ka sɛgɛn sanni ni feere nasiraw la o de senfɛ bi limanaw ko bɛnkan min bɔra tugura o la bi ministre Musa Alassane Jalo ka fɔ la o ye ko balo tɔni 100,000 in o kɔni bɛ sira la ka na a nana Mali kɔnɔ yan limanaw min ye malo in a kilo kelen o kelen k'a na feere dɔrɔmɛ 90 ni maa min bɛ fɛ ka kilo 50 fana san k'o tɛna tɛmɛ dɔrɔmɛ 4,500 a tɛna tɛmɛ o kan 4,500 o ye kilo 50 bɔrɛ ye limanaw nin bɛɛ lajɛlen bɛ mun nɔfɛ Musa Alassane Jalo ka fɔ la o ye k'a fɔ an bɔra samiyɛ min na sisan ji ye tiɲɛni kɛ Mali fan caman fɛ balo gɛlɛyara kosɛbɛ nin bɛɛ lajɛlen de ka dɔ ta gouvernement yɛrɛ de bɛna balo ninnu fɛn fɛn bɛ don ka exonération kɛ n'o ye ka dɔ ta musakaw la k'a di jagokɛlaw ma sɔngɔ nɔgɔya la u ka se k'a di jamanadenw ma nɔgɔya la limanaw o nɔgɔya min filɛ nin ye ko gɛlɛya dɔ de fɔra kɔ n'o ye samiyɛ min tɛmɛna sisan ani fana an bɛ k'an kun da waati dɔ kan n'o ye ala ka kalo barikama in ye sunkalo kalo sunkalo kalo yɛrɛ ale tɔ tora dɔɔnin de ye Musa Alassane Jalo ko ni nin fana nana kɛ a na kɛ sababu ye hali fɛɛrɛ wɛrɛw tigɛlen bɛ yanni sunkalo kalo in cɛ limanaw ka se ka min ye tɔni 25 ɲɔgɔn na sukaro la ka se ka na n'o ye walasa jamanadenw bɛ se ka lafiya baloko nasiraw la cogo min na n'o bɔra yen limanaw Nouvelle Horizon kumana tuguni a ko min ye bɛn ni kelenya ye u ka sabati an ka jamana kɔnɔ jamana faamaw fana ye
a lajɛ ka se ka gafe dɔ de lajɛ ko se k'o dilan walasa min bi jamanadenw ko fɔ olu bɛ se ka bɛn kelen ma cogo min na yanni o cɛ sigikafɔ dɔw kɛra n'o ye dialogue intermalien ye o de senfɛ jamanadenw bɛnn'a kan ka sɔn a ma k'a fɔ k'u mago bɛ gafe la gafe min n'o o bɛ se ka dilan o ka kɛ i n'a fɔ a damata sariya n'o ye avant projet ye ka don ba la bɛn ni keleya min n'o ɲininen bɛ Mali kɔnɔ yan san caman a ka se ka don ba la limanaw n'i y'a lajɛ premier ministre kɔrɔ Usumani Isufu Mayiga ko ale ye baaraw daminɛ kunungo n'o ye dialogue n k'a fɔ charte pour la paix et la réconciliation nationale n'i y'a lajɛ premier ministre kɔrɔ Usumani Isufu Mayiga a y'i kanto k'a fɔ ko baara in walasa u ka se ka gouvernement ka taabolo faamuya ko ministre damadɔ bɛ yen u y'olu sen don baara in na walasa gouvernement mago bɛ min na ni charte pour la paix ko in na u ka se ka gouvernement fɛla yɛrɛ dɔn o la sa n'i y'a lajɛ décret dɔ sariya min n'u kama décret numéro 2024 07 14 PTRM min taara décembre kalo tile 10 san 2024 dɔwɛrɛ tɛ limanaw min ye commission dɔ sigira jamanakuntigi fɛ ko k'a lajɛ commission de rédaction du projet de la charte nationale pour la paix et la réconciliation a baaraw bilala sen kan n'i ye jateminɛ kɛ jamanakuntigi ale ɲɛkɔrɔ jamanakuntigi yɛrɛ y'a ɲini ka se ka maaw de bila a baara la u kun ye gafe ɲɛbila gafe dɔ n'o ye avant projet ye a waati la waati yɛrɛ kuma labɔli kɛ jamanakuntigi ko ayiwa waati fɛn fɛn bɛ se ka labɔli kɛ nin baara in na a ye t'o ta o de kɔfɛ o ka sɔrɔ ka avant projet dilan ka t'o di jamanakuntigi ma sisan o avant projet o ɲɛbila gafe min filɛ nin o de bɛna don ba la jamanaw sigi ka fɔ daminɛna kunungo centre international de conférence de Bamako la walasa ka se ka nin gafeba in min bɛna malidenw don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ yafa ɲɔgɔn ma ka se ka a baara bila sen kan o de la Usumani Isufu Mayiga premier ministre kɔrɔ y'a jira k'a fɔ ko walasa baara in kana kɛ kunfɛ baara ye a kana kɛ olu yɛrɛ dama ka ko ye u ye ministre damadɔ i n'a fɔ ministre min bɛ bɛn ni keleya yɛrɛ kunna général de corps d'armée Ismaël Wage ale bɛ jɛkulu in kɔnɔ min ye commission in na fana Mamadu Kasoge ministre min bɛ an ka sariya kunna ale fana bɛ jɛkulu in cɛla ye ka taa se Alfuseni Sanu ministre min bɛ an ka sɔrɔ ni nafoloko kunna ka taa se professeur Amadou Keita ale min fana bɛ dugujukɔrɔ nafoloko kunna a fana da bɛ baara in na limanaw ninnu bɛɛ lajɛlen n'u ka donni jɛkulu in kɔnɔ a bɛɛ n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na ko bɛn ni keleya charte pour la paix et la réconciliation nationale o ye ko ka bɛnkan sɛbɛn kɛ k'a kɛ gafe yɛrɛ ye k'a kɛ sariya ye bɛnkan sɛbɛn in ka bɔ kuma la a ka kɛ wale ye kuma de filɛ limanaw an ye nin bɔ nouvelle horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la n'an bɔra yen nɔ limanaw fasirili sɛbɛn min n'an b'o ta tɔgɔ ye ko soir de Bamako min ye sanubɔ cakɛda min n'a bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a ni gouvernement kun fɔra ɲɔgɔn kɔ n'o ye Barrick Gold ye limanaw Barrick Gold kumaɲɔgɔnyaw de bɛ ka kɛ dɛ sigi kɛra kumaɲɔgɔnyaw kan tuguni Barrick Gold dun ka baaraw yɔrɔ u kun ye ko olu b'a u ka baaraw sonsoro fɔlɔ u ka baaraw sonsoro ka sababu kɛ jamana faamaw ye wale min ta k'u sɛgɛrɛ n'o de ye ka u ka sanubɔyɔrɔ min n'o ye Lulu Gungoto ye sanu hakɛ min bɔlen bɛ u fɛ yen limanaw a bɛ se tɔni caman ma tɔni 3 ɲɔgɔn na k'o minɛ ka na lasago yanni bɛnkan bɛ sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ Barrick Gold y'a ye k'a fɔ sa n'olu nana to nin sira in kan forokoni laban natɔ a dogisara la gouvernement ani société Barrick Gold yɔrɔ a bɛ n'a fɔ mɔgɔ ɲininkali min bɛ se ka kɛ sisan ko u bɛ ka ɲɔgɔn ye dɔɔni dɔɔni o ɲininkali limanaw o jaabi bɛ kɛ mun ye o ye k'a fɔ u y'u ka baara min sonsoro n'u yɛrɛ ko u bɛ taa a ɲɛɲini cogo wɛrɛ la a na kɛ ɲɛ de ma sɔrɔ a la sa kɛ u y'a ye k'a fɔ ko sigikafɔ de ye ko in bɛɛ lajɛlen fura ye u ni jamana faamaw cɛ sabu Mali jamana ɲɛmɔgɔw y'a ye k'a fɔ Barrick Gold bɛ sanu bɔ nka sanu in bɛ bɔ Mali kɔni t'a la Mali ta b'a la a ɲɛ b'a la yen Barrick Gold nana kɛ ka Mali kumaniya a ka sanu yɛrɛ ma sanu min bɛ bɔ dugukolo jukɔrɔ Mali kɔnɔ yan tiɲɛ don aw b'a bɔ aw y'a baarakɛlaw ye nka a bɛ bɔ dugukolo min fana kɔrɔ tigi de b'o fana na Mali jamana y'a jira k'a fɔ ko hakɛ min bɛ di ale ma o hakɛ in o kumaniyara a ma wa hali Barrick Gold tun bɛ a sale minnu sara n'o ye impôt n'a ɲɔgɔnnaw ye ko a kun balila ka o sara a kun ye i kumaniya ka bɔ o ma jamana ɲɛmɔgɔ de y'a ye k'a fɔ sa ko in bɛ ka kɛ cogo min na n'u ma fɛɛrɛ kɛ ka nin sanubɔ cakɛda in yɔrɔ a Barrick Gold kelen n'i y'a lajɛ diɲɛ kɔnɔna la
ale de bɛ sanubɔla cakɛda 3 fɛ minnu ka sanubɔ fanga ka bon diɲɛ sanubɔ yɔrɔw bɛɛ lajɛlen la. N'a fɔra k'u bɛ Mali kɔnɔ yan u bɛ sanu bɔ nka Mali ta kɛ b'a la an ɲɛ b'a la yen ko a waati la min bɛ tali kɛ Barrick Gold u ni jamana faamaw ye sigikafɔ dɔ kɛ bɛnkan yɛrɛ tun kɛra nka o bɛnkan in a na kɛ u ma bɔ a sira ma fo a nana kɛ Mali faamaw ye sariya wuli u nɔfɛ u ka ɲɛmɔgɔba Marc Bristow ka mandat d'arrêt wuli o nɔfɛ u ka min ye baarakɛla dɔw yɛrɛ bɛ yen olu minɛna k'olu bila bɛrɛ la a ko ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na fo ka n'o laban u ka sanu hakɛ min n'o ye tonne 3 ye min bɔra Lulu Gungoto u ka sanu bɔyɔrɔ in na k'o minɛ u la ka n'o lasago Bamakɔ yan magasin dɔw kɔnɔna la. Limanaw Barrick Gold o de kɔfɛ a y'a ka baaraw sonsoro a ko nin bɛ cogo min na baarakɛla bɛɛ ka i sigi fɔlɔ olu ni jamana faamaw bɛ kuma ɲɔgɔnya la jamanaw u kuma sɔn kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ ma olu kun ko bɛ taa ni ko in ye yɔrɔ wɛrɛ de nka a na kɛ kunnafoni laban minnu sɔrɔla ko Barrick Gold segira kɔ u ni jamana faamaw bɛna sigi tabali kelen kan e ko cogo di e yɛrɛ ko cogo di sanu min bɛ bɔ anw ta fa ye jumɛn ye aw fana ta fa ye jumɛn ye o kuma de bɛna kɛ sisan n'o tɛ jamana ɲɛmɔgɔw kun y'a jira k'a fɔ yɛrɛ ko kɔdi mini kura min bilala sen kan n'o ye sariya kura ye min bɛ an ka dugujukɔrɔ nafolo ko kunna Mali ta tɛ se ka kɛ dugujukɔrɔ nafolo ko la bilen a bɛ bɔ an sigilen ɲɛ b'a la a na kɛ Barrick Gold y'a ye sa o de tɛ ka bɛn an ma n'o tɛ ko kɔsa in na yɛrɛ n k'a fɔ minisiri min bɛ nafolo ko kunna Alfuseni Sanu ale ko kuma ɲɔgɔnya minnu kɛra n'o ye négociation ye o ni sanubɔ cakɛdaw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra sababu ye sefa wari miliyari 500 o de sɔrɔla ka bila jamana wagandenba kɔnɔna la ko fo ka taa bila mars kalo tile 31 na san 2025 yan'an ka so ma ko wari in bɛ sɔn ka taa fo sefa wari miliyari 750 la limanaw ka bɔ o kuma fɔra premier ministre kɔrɔ Musa Mara bɔra k'o jaabi yɛrɛ k'o la Musa Mara ko n'o kuma in fɔra ni nafoloba sɔrɔla ka bila jamana wagande kɔnɔ ko jamana faamaw k'a lajɛ nafolo in sɔrɔla cogo min na a ka se ka don da fɛ da min bɛ se ka nafa ɲɛ jamanadenw ani jamana ɲɛmɔgɔw ye sɔrɔ nasira la limanaw ko in bɛ nin dabolo de ka bi min kɔni bɛ se k'a fɔ o ye k'a fɔ Barrick Gold ale ni jamana ɲɛmɔgɔw ko sigikafɔ de bɛ ko in bɛɛ lajɛlen sanfɛ sisan limanaw soir de Bamako kelen y'a jira k'a fɔ ko min ye Haut Conseil islamique ye n'o ye Mali alisilamɛw ka tɔnba ye ale kɔni bi gɛlɛya sugu dɔ b'a kɔnɔ min ni a yala k'a fɔ diinɛ bolofara dɔw bɛ yen alisilamɛya yɛrɛ la minnu bɛ yen ni a na kɛ ɲininkali de kɛmɛ n'a sɔrɔla o de kɛnɛ sababu ye k'a fɔ Haut Conseil islamique ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu in u kun kan ka jɛɛrɛ dɔ kɛ n'o ye congrès ye u ka congrès 4nan ale ma se ka kɛ k'a sababu kɛ minnu bɛ yen ni bɛɛ n'i ka diinɛ fan don ko bɛɛ u ma sɔn n'i y'a lajɛ kabi dimanche avril kalo tile 21 san 2019 min ye Haut Conseil islamique ye a ye ɲɛmaa kura sɔrɔ waati la Cherif Ousmane Madani Haidara ale ka mandat jamanaw o de banna ni mandat in banna min ye congrès kura ye o de kan ka kɛ o kun y'u ka congrès 4nan ye congrès 4nan in o de ma se ka kɛ k'a sababu kɛ ɲɔgɔn faamuyabaliya ye sabu dɔw y'a jira k'a fɔ Cherif Ousmane Madani Haidara ka to ɲɛmaaya la dɔw ko ayi ko fo kalataw de ka kɛ o congrès min n'a bɔra dɔw kɔrɔ fo siɲɛ 2 balodara octobre kalo tile 26 ka taa bila tile 27 la san 2024 a ma se ka kɛ o kɔfɛ o tilala k'a bila ka taa novembre kalo tile 9 ka taa bila tile 10 na o fana bɔra dɔw kɔrɔ n'i y'a lajɛ limanaw dɔw yɛrɛ ko maa minnu bɛ k'u kanbɔ Haut Conseil islamique ɲɛmɔgɔya nɔfɛ ko maa hakɛ de ka ca sabu a bɛ se maa 11 ɲɔgɔnna ma bɛɛ bɛ fɛ ka bila Cherif Ousmane Madani Haidara nɔ na n'i y'a lajɛ limanaw ko bɛnkan ma se ka sɔrɔ nka kunnafoni laban minnu sɔrɔla a yirala k'a fɔ ko min ye Mali fasoden jama ka jɛkulu Conseil national de la société civile ani coordinateur des chefs de quartier Bamako sigida ɲɛmaw ani légitimité traditionnelle an ka laadatigiw k'olu bɛ ɲɔgɔn ye dɔw la kɛrɛda fɛ walasa Haut Conseil islamique ko in bɛn bɛ se ka k'a la n'o tɛ k'u bɛ dangan min na sisan bɛn tile kɔni tɛ yen sabu min ye maa min bɛ fɛ k'i bila Cherif Ousmane Madani Haidara nɔ na o de ka ca a dɔw yɛrɛ ye Cheikh Soufi Bilali Jalo ale yɛrɛ ko k'ale tɛ Cherif Ousmane Madani Haidara lakodɔn bilen bureau min b'a tɔgɔ la bureau in ko a tɛ sariya kɔnɔ bilen an bɛ waati min na ko sisan jamanaw a kɔni bɔra dɔw kɔrɔ min tora sisan kabi nin ko in daminɛna Haut Conseil islamique ko in
kuma daminɛna limana jamana faamaw maa m'u kuma kan mɛn maa m'u ka ayiwa laselimɛ a ko la o dun de ye ko in nɛgɛ tigɛ yɔrɔ ye fanda ye ni jamana faamaw m'a lajɛ ka kuma ni haut conseil islamique ko in na walima ka se ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bila u ka se ka baara kɛ n'o tɛ ko mali alisilamɛw ka tɔnba n'o ye haut conseil islamique ye a bɛ danga min na n'a bɛɛ tora i gɛnfɛn bolo dɔ ta bɛ sɔn ka ko a la dɛ haut conseil islamique bɛ danga min na n'a tora nin cogoya la awa mali dun mago bɛ bɛn ni basigi de la a kana taa wolo ko wɛrɛ la kunnafoni filɛ limana soir de bamako an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la soir de bamako kelen in ka kuma la limana ko nin ye bamanci jɛkulu belebeleba dɔ ye mali finitigiw ye dankari k'a la a tɔgɔ ye ko abu aziman a kɛra awa min ye Tombouctou mara la mali kɔrɔyan fan fɛ ni cɛ in kun ɲininen bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ mali finitigiw fɛ a mɛnna awa jadi wale caman kɛra mali kɔrɔyan fan fɛ abu aziman tɔgɔ b'a la sabu maa dɔ min ni awa ale ka baara yɛrɛ bɛnnen bɛ dugu jukɔrɔ mugu minnu bɛ dilan ka don dugu jukɔrɔ awa maaw bɛ to taama na ka taa yɛlɛ k'a bɛ tiɲɛni kɛ ale ka baara fanba kun bɛnnen bɛ o de ma min ye état major général des armées mali finitigiw ka ɲɛmayaso ka kunnafoni min sɔrɔla ko ayiwa abu aziman n'o ye terroriste ɲɛmɔgɔba in ye mali finitigiw ka wulikajɔ dɔ senfɛ secteur min filɛ échelle ɲafuke fanfɛlaw la Tombouctou mara la ko wulikajɔ kɛra ka se ka gosili dɔ kɛ yen o gosili min kɛra jamana u ka muguso caman cira wa u ka minɛn caman de minɛn'u la hali an y'a fɔ ten mugu minnu bɛ don dugumakolo jukɔrɔ k'o caman tiɲɛna o wulikajɔ in senfɛ communiqué min kɛra janvier kalo tile 26 tɛmɛnen fasiri soir de bamako y'a jira k'a fɔ ko awa ko drone dɔ yɛrɛ bɛ yen n'o ye sanfɛ pankurun dɔ ye min bɛ mugu ci n'u k'a ma ko type DJI k'o ye CSPP-DPA mɔgɔw de ta ye jamana a jala k'a fɔ ko kidali fanfɛlaw la yen o dɔ tiɲɛna ye janvier kalo tile 23 san 2025 pick-up dɔ ani terrorisiw ka minɛn caman kidali marabolo in na yen nɔ o fana finitigiw kɛra sababu ye ka o tiɲɛ o mana bɔ yen min ye duna Douanza mara la état major général y'a jira k'a fɔ fana ko terrorisiw caman u y'u nɔbɔ o yɔrɔ kofɔlɔ in na kɔfɛ ka sɔrɔ ka layidu di jamanadenw ma awa min ye bamanciya wale in kɛlɛli kɔni k'a bɛ to sen na saliya foyi tɛ don a baara la abu azima ni min filɛ n'ale fagara nin cogoya la jamanaw tiɲɛ yɛrɛ la a kun ɲininen bɛ a ye tiɲɛni min kɛ jamana kɔrɔyan fan fɛ o de fanga bonyana kunnafoni filɛ le soir de bamako an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ bi aw bonya b'a la an b'a kun cɛ ni min ye limanaw teliya la farikolo ɲɛnajɛ les échos welewele ale kumana a y'a jira k'a fɔ ko farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan mali ale bi ye kan 2025 o kɛnɛ kan Marɔku jamana kɔnɔna la awa min ye tirage ye o kɛra limanaw tirage min n'o kɛra mali y'a yɛrɛ sɔrɔ awa kulu fɔlɔ kɔnɔ n'o ye groupe A ye ko ndolatan kulu jamana 24 ɲɔgɔnna olu de kan ka ye kan 2025 kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen kɔni y'u ka taa yɔrɔ dɔn sisan ni min bɛ bɛn ndolatan kɛnɛ kan bɛɛ y'i ka maa dɔn sisan a jala k'a fɔ ko ni tirage min kɛra araba grand théâtre Maroc kɔnɔna la yen jamanaw dongo ntɛnɛn janvier kalo tile 27 ko coupe d'Afrique tako 35nan a b'o de kofɔ min kan ka daminɛ décembre kalo tile 21 san 2025 in na o ye fo san laban yɔrɔw ye ka taa bila san kura natɔ in janvier kalo o tile 18 san 2026 limanaw n'i y'a lajɛ kulu 6 ɲɔgɔnna a jarala k'a fɔ ko min ye samata sɛgɛw ye olu bɛ poule A kɔnɔna la jamanaw anw ni tulo labɛnbaa yɛrɛ n'o ye Marɔku jamana ye anw de ye ɲɔgɔn sɔrɔ kulu kelen kɔnɔna la n'i y'a lajɛ mali samata sɛgɛw ka ndolatan fɔlɔ o ni Zambi n'o ye ci polopolo ye olu de bɛ bɛn o bɛ bɛn décembre kalo tile 22 ma stade Mohamed V la Casablanca o kɔfɛ ani Marɔku bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ka ndolatan filanan na Marɔku min ye tulo labɛnbaa ye janvier kalo tile 26 stade Prince Moulay Abdallah arabakaw fɛ yen limana o kɔfɛ an ka ndolatan sabanan o ni Comore o bɛ bɛn janvier kalo tile 29 ma Casablanca o ndolati kɛnɛba la limana an ka degeli karamɔgɔ n'o ye Tom Saintfiet a ko laɲini ye min ye ndolatan in na n'i y'a lajɛ n'i sera ka ndolatan ka se fo ndolatan bayɔrɔ la a kan ka bɛn ndolatan 7 ɲɔgɔnna de ma k'a daminɛ i ka ndolatan fɔlɔ fo final kan ka bɛn ndolatan 7 de ma Tom Saintfiet ko ndolatan 7 in
ni foyi ma kɛ kɔni k'ale ka jate la wale ka jate la o de baara o de labɛn bɛ sen na wa o ndolantan 7 ye fo finali kɛnɛ kan limanaw ko Mali bɛ fɛ k'o de kɛ nka an bɛ kulu min cɛla nin ye limanaw kulu in n'an y'an jija Marɔku kɔni ye ndolantan jamana ye wa ale de bɛ ka kilo in labɛn ko an ka bɔ kulu in kɔnɔ an ka kɛ fɔlɔ an ka jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ o kɔrɔ ye ko n'an sera ka an digi Marɔku kan kosɛbɛ ko foyi tɛ an lase sanfɛla la n'o ye jɔyɔrɔ fɔlɔw ye limanaw n'i y'a lajɛ kulukulu ninnu u sigicogo de filɛ nin ye groupe A Maroc Mali Zambie Comore o ye kulu fɔlɔ ye kulu filanan groupe B Egypte Afrique du Sud Angola Zimbabwe groupe C Nigeria Tunisie Ouganda Tanzanie groupe D Sénégal RD Congo Bénin Botswana groupe E Algérie Burkina Faso Guinée équatoriale Soudan groupe E Côte d'Ivoire Cameroun Gabon ani Mozambique limanaw ndolantan jamana min bɛ n'o ye Ghana ye ale kɔni ma se ka i kɛnɛ kan ɲina o b'a yira k'a fɔ Ghana ɲinan tulo ale tɛna y'o la limanaw an bɛ dugawu de kɛ an ka samata sɛgɛw ye awa dusu k'o ta dɛ wali dusu tɛ kɔ tigɛ limanaw an b'a bila yan ni Ala sɔnna sini gafe kuraw bɛ bɔ an na u lakali aw ye ladira kɔnɔna la aw ni ce aw ka filɛliko ɲuman na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ